Bismillah magazine Mali la jabagaw à ton avis avec en jëm kene ga sa noye ka yala bamako konna la malidenw ku akilata nyini ni ko gele munu be no wati mina bi tayte do wore oye malidenw akilata minye Mali Burkina fo kata se Niger ulu ka retiré li ko ma CEDEAO la wala sa wase guda do la wa akilata miye ka fo bonya ani karama konna la chogumina wala sa be ga se ga famenta o kon sorala bon a jarane ko se parce que CEDEAO sigira kumin kama CEDEAO te ka baara kɛ o la quoi jɛkulu ka fisa ni farafrali ne yɛrɛ kɔni o ye ne fɛla ye CEDEAO bɛɛ bɛ taa bɛɛ fɛ yen bɛɛ bɛ pays kelen bɛɛ bɛ taa bɛɛ fɛ yen n'a retiré k'a to an jamana saba ma bon Mali ni Burkina ni Niger ka retiré ka bɔ CEDEAO la u retiré ka bɔ la ɲana l'ARS là ça va passer et ça sera une réussite. À ton avis, aura émission Mandi magazine du Malikan. Mali ni Niger ni Burkina ga boli CEDEAO la yana yakilata ejumala bon a jarane ko se parce que CEDEAO sigira kumin kama CEDEAO te ka baara kɛ o la quoi parce que CEDEAO kelen bɛ b'a fɔ ko masakɛ minnu b'a kɔnɔ c'est les chefs d'État qui occupent la présidence de la CEDEAO olu bɛ mɔgɔ wɛrɛ de b'u bila baara la u tatu yɛrɛ ye donc ni mɔgɔ tati yɛrɛ ye e dun b'a fɛ i ta ka k'i yɛrɛ ye donc c'est pas la peine Mali ni Niger ani Burkina ka to a la quoi donc nous yɛrɛ ta vraiment boyara ma diyara an ye kosɛbɛ vraiment on les fait que les encourager beaucoup yala o bɛ ka wa papier minnu doni un système Mali kɔnɔna la yala o fɛnɛ non n'an bɔra la ka ban a banna o fɛn fɛn b'an ni ɲɔgɔn cɛ komi layidu o bɛɛ bɛ bɔrɔtɔ voilà donc kɔlɔlɔ min b'a la an b'a assumer kɛ mɔgɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ n'i ma sɛgɛn o mɔgɔ n'i ye hɛrɛ sɔrɔ i b'a sɔrɔ i ye sɛgɛn dɔ de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka hɛrɛ sɔrɔ donc il faut k'an ko sɛgɛn an ka sɔn ma o ka ko an na quoi pour que an ka kan yɛrɛ ye quoi. man sɔrɔ yala e hakilata ye jumɛn Mali ni Niger ni Burkina ka retiré ka bɔ CEDEAO la bon ne hakilata ye mun ye la ne tɔgɔ Yamusa Jara ne bɔ Bamakɔ kura je pense que depuis il y a plus d'une année, an bɛɛ kun sigilen bɛ ne nin ka fɔ an bɛɛ kun sigilen bɛ nin parce que ne kun ma nin kɛ an kun bɛ jugula dɔɔni y'a mɛn parce que n'i y'a ye jate minɛ CEDEAO t'a ka baara kɛ la CEDEAO tɛ k'a ka baara kɛ CEDEAO bɛ ka faransi ka baara de kɛ faransi nɔ la donc an ka bɔli CEDEAO la a dira bɛɛ ye faut que nous te fassions jɔ fɛ sɔnni a dira bɛɛ ye parce que tant qu'on bɛ CEDEAO la an tɛ taa ɲɛ parce que c'est dirigé par la France et kelen ye filanan CEDEAO ka constitution yɛrɛ la normalement un pays enclavé il man ka suspend pour suspension b'a la i man ka gosi k'i dɛsɛ k'i ka baaraw kɛ donc u y'o kɛ Mali la il y a que Burkina là, il y a que Niger là. Alors qu'il y a des pays où au coup d'état qui est, on va applaudir, on va signer, on va fêter parce que on va Mali ko, on va Burkina ko, on va Niger ko, on va faire un bon nom là. Donc en bolé CEDEAO là, je pense qu'il y a un coche donc c'est que les ménages à Tchani sanglé. Amba nsoko ane ba ne Aluberté ne be bokuluba yala e hakilata ye jumɛn Mali ni Niger ni Burkina ka bɔli CEDEAO la bon ne yɛrɛ bolo Usmaila nin ko in yɛrɛ fɛ fɔlɔ parce que nin ka kɛ baara fɔlɔ ye ɲɔni baara tɔw yɛrɛ ka daminɛ mɔgɔ bɛ an bɛ CEDEAO la bolo an bolo CEDEAO mɔgɔw bɛna an dɛmɛ an kungo de la mais n'olu yɛrɛ ye an kungo yɛrɛ juguyabaga ye an kun man tɛ ka sisan sɔrɔ CEDEAO ko yɛrɛ la parce que gɛlɛya fɛn fila ka bɛɛ CEDEAO ko gɛlɛya nɔ de or que olu bɛ président protégé de mɔgɔ mɔgɔ tɛ population yɛrɛ la fɔlɔ n'i y'a mɛn président population de bɛ yen ni population tɛ yen nɔ i tɛ se ka wele ko président i bɛ sigilen bɛ dɔ de kunna n'i ye e yɛrɛ y'i yɛrɛ fisaya n'olu ye donc e man kan tɛ ka wele ko président an mago bɛ président min na Maliɲɔn yɛrɛ ni Nigériens ani Burkina bɛ an ye président yɛrɛ mun ɲini Ala yɛrɛ fɛ an wolodon fo ka n'a bila sisan Ala de y'o tiɲɛ an ma gɛlɛya fɛn fɛn mana y'o la sisan an bɛ jɛn n'o bɛɛ ye an mago tɛ mɔgɔ ka kuma na an mago tɛ foyi la mɔgɔ tɛ se ka kɛ i yɛrɛ ye f'i ka sɛgɛn fɔlɔ a jateminɛ hali denmisɛnnin fitinin
pour que a ka ɲi bɔ ka kɛ adamaden yɛrɛ fɔlɔ a bɛ bana kɛ pour que ɲi ka bɔ bon ɲi de y'a ka nafa sɔrɔ sira ye a b'o bana ku fɔlɔ de a bɛ sɔrɔ ka ɲi bɔ ka sɔrɔ ka dumunikɛw ni fɛnw daminɛ mais en tant que n'an ma gɛlɛya ku an tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ i mɔgɔ bɛ hɛrɛ de la i bɛ gɛlɛya fɔlɔ de ku mɔgɔ si tɛ hɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma gɛlɛya ku CEDEAO in bɔli a diyara ne ye bi a diyara ne ye sini u yɛrɛ ye sisan sɔrɔ a la o ma bɛn ne ma ne yɛrɛ tun diminen don kɔrɔ dɔɔnin o la yala u ka négociation kɛ pour que CEDEAO mɔgɔw bɛ ka négociation kɛ u kan ka sɔn a ma walima u kan ka an tɛ négociation na bi an t'a la sini an tɛ négocier ni maa si ye mais minnu y'a négocier u bɛna taa mun kan an de b'o dɔn u bɛ ka mun kan an ɲɛ b'o la mais mun b'u kɔnɔ ka kan an b'o dɔn CEDEAO in tɛ Afiriki dabɔlen tɛ Afiriki kama n k'a nujuru bɛ Faransi de bolo a nujuru bɛ Faransi de bolo Faransi de bɛ manipuler k'u bila yɔrɔ min ka d'u ye n'u ko mun hali n'u ko k'u ka si k'u jɔ u bɛ si k'u jɔ bon an t'o de la an ko an t'o la an ko an ka k'an yɛrɛ ye de farafinna tɛ se ka taa ɲɛ tant que farafinw ma jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma farafinna de kan ka i bolo di ɲɔgɔn ma kɛ exemple ye bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan européens filɛ nin ye olu b'u yɛrɛ dama u t'u ɲɔgɔn labila ɲɔgɔn ye jamais européen t'a européen labila mɔgɔ si ye et puis africain an man kan tɛ ka ɲɔgɔn bila Faransi ka dabɔ an ka ni CEDEAO ko do u k'a fɔ Faransi a k'a se bɔ a la an kɔni tɛna don a la dɛ u yɛrɛ dama u ka ɲini mais an ma mun ɲini farafinna bɛɛ fɛ bɛɛ ka jɛ k'i bolo kɛ kelen ye ka dɛmɛ pour que farafinna ka taa ɲɛ an ka laɲini o dɔrɔn de mais an filɛ nin yɔrɔ min kɔni na kɔni Mali bɔla CEDEAO la a diyara n ye Niger bɔla la a diyara n ye Burkina bɔla la a diyara n ye an fɛ ko don ne tɔgɔ Mohamed Berete yala e hakilinata ye jumɛn ye Mali ni Burkina ani Niger ka retiré ka bɔ CEDEAO la bon n bɛ bɛɛ fo fɔlɔ Ala ka tile yɛrɛ caya Ala ka garisɛgɛ fɔlɔ Ala ka minɛnko bɛɛ nɔgɔya anw ma kalan mais ne kɔni bɛ mun dɔn jɛkolon ka fisa ni farafarali ne yɛrɛ kɔni o ye ne fɛla ye jɛkolon a ka fisa ni farafarali ye bon o yɛrɛ b'a fɔ cogo min na an ka mɔgɔ bɛ espace imam kɔnɔna la CEDEAO bɛɛ bɛ taa bɛɛ fɛ yen bɛɛ bɛ pays kelen bɛɛ bɛ taa bɛɛ fɛ yen n'an y'a retiré k'a to an jamana saba ma bon o dun b'a fɔ an ye cogo min na an ma kalan dɛ ko kɔgɔji t'an saba si bolo an dun y'an entouré don ni mɔgɔw ye bon ne t'a dɔn bon vraiment comme faamaw don olu de b'a ɲɛdɔn ka tɛmɛ quoi bon ne kɔni hakilinata ye nin de ye vraiment ne kɔni n'i y'a dan ne ma an ka to a la o ye ne hakilinata ye awɔ parce que bon négociation bon ne yɛrɛ t'a dɔn ko négociation na bon ne yɛrɛ kɔni hakili la négociation mana kɛ cogo cogo u k'a to an ka to ɲɔgɔn bolo funufununi ninnu ni fɛn ninnu an ye farafinw de ye o n'an ma ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ vraiment a bɛ gɛlɛya dɛ walayi an ye farafinw de ye donc organisation min b'an bolo européen bɛ k'u ta kɛ cogo min na fɛn union européenne bɛ k'u minɛ ɲɔgɔn minɛ cogo min na mun b'an bali an yɛrɛ k'a kɛ ten divergence nana cogo cogo an ka dɔn vraiment an ka continent nin y'an yɛrɛ de ta ye quoi a nana a gɛlɛya cogo cogo an ka essayer ka obstacle k'an pan u kunna ka taa bɛn bolo da quoi pour moi c'est ça walayi suriye la maaya diyala maaw bolo walayi a mɔgɔw b'u dama a duguw b'u dama ka maaya diya maaw bolo a mɔgɔw b'u dama a duguw b'u dama walayi diɲɛ danna mɔgɔw de kama donc an ka ɲɔgɔn kanu dɔrɔn an ka bɛn dɔrɔn c'est tout walayi an kana bɔ jɛ bɛɛ la c'est mieux o ye ne hakilinata kɔni ne tɔgɔ Isuf Sangare yala e hakilinata ye jumɛn ye Mali ni Burkina ani Niger ka retiré ɲini ka bɔ CEDEAO la Ala k'an bɛɛ sababa ma Niger ni Mali ni Burkina retiré ka bɔ CEDEAO la bɛɛ n'i ka faamuyali cogo anw bɔlen a la i bɛ taa sɔrɔ o nafa bɛ anw yɛrɛ kan Burkina fɛnɛ bɔlen a la i bɛ taa sɔrɔ o nafa bɛ Burkina fɛnɛ kan Niger fɛnɛ bɔlen a la i b'a sɔrɔ o nafa bɛ Niger fɛnɛ kan mais bɛɛ bɛ faamuyali kɛ ka taa ni hakilinata ye ne yɛrɛ hakilina na nin bɛɛ ye faamuyalibaliya de ye ni faamuyali ni ɲɔgɔn bɛɛ ni ɲɔgɔn kunbɛn nana a bɛ se ka fɛn bɛɛ dilan o hakilina kɔnɔ k'a ɲɛ mais ne kɔni bɛ mun ɲini an ka faamaw fɛ ne bɛ mun ɲini an ka faamaw fɛ ko in a bɛ dilan ni hakili de ye dilan ni hakili de ye n'i ye dusu bila hakili ɲɛ dɔrɔn a bɛɛ bɛ tiɲɛ mais ne kɔni bɛ mun ɲini Ala ka anw bɛɛ sababa ma Ala ka hakili ɲuman d'an ma mais nin ko in n'a bɛ kɛ an k'a ɲɛɲini ka ɲɛ tagalen ɲɛfɛ n kan ka nin kunbɛn a tɛmɛn'o kan donc kunbɛcogo t'o la bilen a y'a faamuya ne kɔni bɛ mun ɲini u ka ani hakili dalajɛ Ala k'an bɛɛ sababa ma n sɔgɔma i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Daramani Sangare yala e hakilinata ye jumɛn ye Mali ni Niger ni Burkina ka retiré ka bɔ CEDEAO la bon
ne ka hakilina ye mun y'a la parce que diɲɛlatigɛ la bɛɛ b'i ka intérêt de défend mɔgɔ n'i donna fɛn o fɛn la n'i ka hɛrɛ t'a la i bɛ bɔ a la i y'a faamu mɔgɔ ka hɛrɛ a bɛ fɛn o fɛn la i b'i kunsin de ma bɛɛ b'a ɲini ka hɛrɛ de ɲini ka ɲɛsin mɔgɔ ma i yɛrɛ ma mɔgɔ si t'a ɲini i ka tɔɔrɔ sɔrɔ tɔɔrɔ min bɛ i lasigi kɔfɛ i y'a faamu bon Mali ka retraite ka bɔ CEDEAO ko nin na bon an b'a ɲini Ala de fɛ n'a y'a sɔrɔ an ka hɛrɛ de b'a la Ala k'a sabati parce que an sɛgɛnna Maliyɛn sɛgɛnna dɛ kɔngɔ b'an na minɔgɔ b'an na wari t'an bolo an denw ka ca an t'a dɔn an ka denbaya balo cogo min na situation tɛ yen bon n'a nana ye gɛlɛya bɛ fan dɔ fɛ bon farafinna jamana bɛɛ de ye kelen ye maintenant an yɛrɛ ye ɲɔgɔn kɔ bila c'est à dire jɛ don jɛ ye tiɲɛ mais n'a aw jɛra jɛ la ni jɛ tɛ ka kɛ tiɲɛ kan i k'i sen bɔ o nafa ka bon i ma i ka to a la ye o kɔni ye ne ka hakilina ye. Aba ni sɔgɔma. I tɔgɔ ni jamu. Tarawele Lasine. Yala ne fa e hakilina ye jumɛn ye Mali ni Burkina ni Niger ka retraite ka bɔ CEDEAO la. Bon Mali ni Burkina ni Niger ka retraite ka bɔ CEDEAO la ne hakilina ye min ye dɔrɔn u retraite ka bɔ a la a ɲana ka d'a kan parce que fɛn dɔ bɛ yen nɔ n'i m'a kɛ i tɛ se ka ko wɛrɛ kɛ quoi Mali ni Burkina ni Niger bɔli a la a b'a yira k'a fɔ ko Maliyɛn den bɛɛ de kan ka sɛbɛ kɛ sisan donc foyi tɛ an tɛ se ka min kɛ mais an bannen de don an yɛrɛ ye n'an sɔnna sisan CEDEAO de bɛ tila ka boli an nɔfɛ o donc il faut que an k'an tɛgɛ de di ɲɔgɔn ma sisan ka baara kɛ sɛbɛ la Maliyɛn den bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ fɛn bɛɛ faamaw k'a lajɛ fantanw ni min ka kan u ka bɛɛ jɔyɔrɔ yiri la surtout justice bɛ ka taa cogo min na sisan donc jamana in bɛ ka taga a tagabolo yɛrɛ de fɛ sisan maintenant sisan fantandenw fana kan k'a lajɛ de k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka jumɛn de créer pour que jamana in ka bɔ tan donc k'a fɔ k'an bɛ baara bɛɛ ta ko k'a di Asimi ma non fɛn dɔw bɛ n'i y'a kɛ Asimi b'a ye o mais cela ne veut pas dire k'a fɔ ko fɛn o fɛn bɛ ne e y'a kɛ fo Asimi de ka na k'a tɛgɛ ta k'a d'e ma non fɛn o fɛn bɛ n'i y'a kɛ baarakɛla i b'a kɛ dɔrɔn i b'a ye Asimi ye mɔgɔw de ta k'u bila baara la donc u b'u ka baara la mais bɛɛ ko k'a fɔ ni min y'i ka baara kɛ ko wayi ko Asimi ka intervenir o tɛ se ka kɛ o donc an bɔra CEDEAO la vraiment a diyara ne a bɛnna ne ma donc an bɛ se ka fɛn bɛɛ k'an yɛrɛ sisan donc n'an m'an jɔ an jɔyɔrɔ la CEDEAO bɛ yɛlɛ an ma mais n'an jɔ an jɔyɔrɔ la an bɛ yɛlɛ CEDEAO ma o de tun ye ne kumakan ye. Bon ne hakilina ta ye mun ye Mali ni Burkina ka ni Niger ka retraite ka bɔ CEDEAO la bon pour moi kɔni a diyara ne parce que n'an bɔra CEDEAO la ça a bɛ se ka an permettre an ka sariya dɔw bɛ yen an yɛrɛ bɛ se k'olu k'an yɛrɛ ye quoi ko caman bɛ yen an bɛ se k'olu k'an yɛrɛ ye mais n'an bɛ CEDEAO la décision de bɛ décision n'an tɛ se k'o ta n'an y'o ta u tɛ sɔn ni CEDEAO mɔgɔw ma sɔn dɔrɔn an ka décision tɛ se ka fɛn quoi mais n'an bɔra CEDEAO la a bɛ se ka permettre an b'an ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ an yɛrɛ ye quoi n'an ye fɛn minnu décider n'an bɛnna kan an bɛ se k'o k'an yɛrɛ ye mais n'i ye fɛn décider k'i bɛ jɛkulu dɔ la a jɛkulu ma jɛn n'a ye ja donc o tɛ se ka kɛ ta dɛ bon CEDEAO dun ye fɛn dɔ ye jɛkulu dɔ de don ni donna a la donkan de b'a la bon bɔkan fɛnɛ b'a la donc ni donna ni sariya dɔ ye ni e k'a fɔ k'e bɛ ko dɔ kɛ o kɔnɔna la k'a sɔrɔ sariya t'o permettre donc o tɛ sɔn bon n'an bɔra la a b'an permettre an b'a fɛ k'an ka ko minnu k'an yɛrɛ ye an bɛ se ka k'an yɛrɛ ye facilement mɔgɔ da tɛ don an ka ko. Aba ni sɔgɔma. Ne tɔgɔ Saka Kamara. Yala e hakilina ta ye jumɛn ye Mali ni Burkina Niger ka retraite ka bɔ CEDEAO la. Bon ne ka hakilina ta tɛ fɛn jamanjanba ye nin ko la parce que déjà bɛɛ tun b'a dɔn ka fɔ nin bɛ se ka kɛ parce que n'i ye jateminɛ ka daminɛ an ka coup d'état kɛ wagati la ka na sama-samani de b'an ni ɲɔgɔn cɛ donc a bila an ta bila a laban ye ko dɔ de ye bon n'i y'a jateminɛ fana i b'a ye diɲɛ kɔnɔ ni farafinna tɛ ani CEDEAO tɛ i tɛ diɲɛ jamana si la sinon diɲɛ continent si la k'a fɔ ko ni coup d'état kɛra jamana min kan c'est à dire que a bɛ organisation min kɔnɔ u b'u ka fɛnw frontière datugu k'a ka fɛnw tigɛ ni Afrique ni CEDEAO tɛ i t'a ye diɲɛ organisation si la donc nin kɔni diyara ne ye bi parce que nin ye départ kura de ye parce que ni nin fana tun ma kɛ o fana tun t'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ se ka kɛ quoi. Aujourd'hui, moi, quand même, je suis très content de ça et je sais que l'ARS là, ça va passer et ça sera une réussite. Ouais, on se revoit. Bon, on est moi, je suis le Chine, Chérif. Bon, na jara mɔgɔw ye ni mɔgɔw kɛra daminɛ fɛ mais a ka laban n'a labanna o de ka d'an bɛɛ i y'a faamuya. Le Mali c'est vrai mais les Maliens d'abord ne kɔni b'o de ɲini a ka kɛ ko ɲuman ye a ka ɲa bɛɛ bolo wa a ka kɛ fana an bɛɛ ka tɔnɔ sɔrɔ vraiment c'est une très bonne idée a ka ɲi jamana ma a ka ɲi an bɛɛ lajɛlen ma an ka jɛ ka kɛ kelen c'est l'union qui fait la force voilà o de ko ye ne hakilina ye ka fɔ Maliko la.
ni tun ye aw ka jɛmu ye sa n'o ye à ton avis ye malidenw kumakan bɛɛ ka se k'i da don malidenw actualité dɔw la ka se k'u da don a la ka walawalali kɛ ma an sera ka min sɔrɔ malidenw fɛ u y'u hakilinata fɔ bonya ani karama kɔnɔna la k'o kɔni k'u lase ni tun y'o ye aw k'an bɛn waati wɛrɛ. À ton avis, aura émission Mandi Magazine du Malican.